Ɲare cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔba min ye arajo joliba lamɛnbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na Bamako yan ka taa Segukaw fɛ yen nɔ Sikasokaw fɛ arajo joliba bɛ lamɛn nin bɛɛ lajɛlen la o kɔfɛ min y'an ka bɔlɔlɔ kanal ye n'o y'an ka page Facebook ye Joliba FM an bɛ o fana kan nin waati in na an balimaw bi ye ntɛnɛn ye décembre kalo n'o ye san laban ye san kalo 12nan don ale tile 2 o ye bi ye o kumana dɔgɔkun daminɛ na an bɛ dugawu de kɛ hɛrɛ ani karama ani lakana ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma jamana ala k'a basigi ala k'an bɛn kelen ma limanaw ni an sigilen kɛnɛ kan ne tɔgɔ ye Amadu Jalo minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bubakari Tarawele dɔw k'a ma Grand B Katika don ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la Yusuf Sangare Augustin Ishobi min ye Musa Hayidara ayiwa ani Lamini Kulubali fo ka taa se Salimata ma olu bɛ ka an bila min ye bɔlɔlɔ kanal la limanaw ni an sigilen jɛ ka baara de don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an sigikun ye min ye o ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw fasidi sɛbɛnw kɔni mana fasiri ka ban jagoyalen bɛ anw kan an ka ye kɛnɛ in kan ka se ka u lakale aw ye min ye bamanankan ye sabu bɛɛ b'o de mɛn o kumana an gɛrɛjɛgɛ donna gafe minnu na u bɛ tali kɛ l'essor jamana ka fasidi sɛbɛn don a b'an bolo kɔrɔ yan min ye l'indépendant ye ale fana bi yan awa nouvelle horizon ale b'an bolo kɔrɔ yan nɔ min ye le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni les échos ye welewele limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ in an gɛrɛjɛgɛ donna ninnu na bi an bɛna ninnu lakale sisan aw ka faamuya kama o kumana aw minnu bɛ k'an lamɛn canal plus fana sanfɛ arajo joliba bɛ sɔrɔ canal plus kan numéro 866 n'i y'o kɔri i mana kɛ diɲɛ fantan naani fɛn fɛn la o kumana i b'an sɔrɔ limanaw an b'a fɔ n'aw bisimila gafe min bɛ yen ni o ye jamana ta ye n'an k'a ma ko l'essor limanaw ale kumana ayiwa l'essor ka bi kuma la a y'a jira k'a fɔ ko min ye san 2023 tɛmɛnen in na n'i ye jateminɛ kɛ laadala san o san min ye cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan a tɔgɔ ye ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite limanaw ni cakɛda min filɛ ale sigilen bɛ de ko jamana kɔnɔna la min i mana kɛ foroba cakɛla ye i mana kɛ jamana yɛrɛ baarakɛla ye ko ka jamana foroba nafolo ta k'a k'i kunna ka taa n'a ye walima ka banaya farida walima ka fɛn sɔrɔ fɛn min t'i ta ye limanaw o tile i sigin bɛ o de kɛlɛli kama n'i y'a lajɛ a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ san 2023 tɛmɛnen in na o gafe de farala ɲɔgɔn kan ko min ma ko rapport limanaw ka t'o di jamanakuntigi ma o don duman kun ye juma tɛmɛnen in na Kulubakaw fɛ yen limanaw gafe in kɔnɔ a jarala k'a fɔ nafolo caman tununa dɛ limanaw l'essor ka ɲɛfɔli la sabu ko miliyari 230 ɲɔgɔnna o tile ka gafe in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko o de tununa tunucogo ma dɔn a la o la sa n'i y'a lajɛ gafe min farala ɲɔgɔn kan limanaw ka sɛgɛsɛgɛli 27 ɲɔgɔnna o de kɛra n'i y'a lajɛ o sɛgɛsɛgɛli 27 in na ko dossier 6 bɛ yen o dossier 6 kɔni taara ka t'o di sariya tigilamaw ma wa ko dossier ninnu na limanaw dalu gɛlɛnw k'a fɔ de ko nkalondaraw tigiw la wa ayi nkalonmadaw la sɛgɛsɛgɛli de kɛra l'essor ka fɔ la k'a fɔ nin maa kofɔlen dossier 6 min filɛ nin ye limanaw sɛgɛsɛgɛra k'a fɔ fɛn yera u bolo fɛn min tɛ u ta ye wa fɛn yera u bolo nafolo min yɛrɛ ni sɔrɔ cogoya ma se ka dɔn a la ayiwa baara in kɛra n'o ye jɛrɛ in ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite an y'a fɔ ten Kulubakaw fɛ yen a kɛra min ye premier ministre kura n'o ye général de division administration territoriale fana ministériya b'a bolo ne kan ye Abdulayi Mayiga ma ale tun bɛ yen nɔ min ye conseil national de transition o ɲɛmɔgɔ général de corps d'armée Maliki Jaw ani ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma o la sa n'i y'a lajɛ ko sɛgɛsɛgɛli 27 wɛrɛ bɛ yen limanaw o kɛra san 2023 office central de lutte contre l'enrichissement illicite ale fɛ limanaw min ni fana o la dalu gɛlɛnw caman de tara limanaw a jarala k'a fɔ ko olu cɛla sɛgɛsɛgɛli 15 fana bɛ yen nɔ min tɔ tora sɛgɛsɛgɛli 27 in na minnu fana bɛ senna nka o ma laban fɔlɔ l'essor ka ɲɛfɔli la limanaw ni sinsin k'a lajɛ min ye san 2022 tɛmɛnen in na yɔrɔ san o san de ni gafe in bɛ sɛbɛn ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa di jamanakuntigi ma o tile ko ale y'i sinsin san 2022 ta in kan min ye baara nɔgɔya a bolo kosɛbɛ ka don san 2023 sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la o de la n'i y'a lajɛ a jarala k'a fɔ ko nafolo kasabiba min n'an bɔra k'o fɔ limanaw n'o bɛ se miliyari 230 ɲɔgɔnna ma min tununa limanaw tunucogo ma don a la
awa a bɛ maaw kamana gan, a bɛ maliden caman dabali ban k'a ye k'a fɔ jamana nafolo ni ɲɔgɔnna kasabi limana o bɛ tunu jamana yɛrɛ foroba cakɛlaw nɔ na. o tile ko ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 58 murumuru 21 ɲɔgɔnna awa a jarala k'a fɔ ko a fɔra ko maa minnu ka taa awa u yɛrɛ bila sɛgɛsɛgɛli bolo ma walima fɛn min b'u bolo ka t'o jira jamana n ka fɔ ka t'o jira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la yan'u ka baara daminɛ awa ko n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara jateminɛ min kɛra 58 ani murumuru 81 awa ko awa maaw ma taa u yɛrɛ yira wa cakɛda minnu bɛ yen awa n'olu fana ma u yɛrɛ ye ni ka t'u yɛrɛ yira awa jamana minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o la awa ko o de dɔgɔyara kosɛbɛ. min fana y'a la halisa ko gɛlɛnba ye min ma faamuya o tile y'a yira k'a fɔ ko awa a bɛ se baarakɛlaw ma baarakɛla minnu bɛ yen ni awa a jarala k'a fɔ olu ka awa bolola nafolo limanaw min taara ye u bolo a bɛ se awa maa 6 ɲɔgɔnna ma minnu ka dossier taara bila sariya ɲɛkɔrɔ limanaw ko nafolo b'u bolo min yɛrɛ u ka compte bancaire kɔnɔ u bɛ min falen falen u bɛ baara kɛ ni min ye a bɛ se miliyari 1 miliyɔn 800 limanaw ani sefa wari 10 awa ani 4 a n'a kunkanfɛn. a dun jirala k'a fɔ o baarakɛla kelen kelen fɛn fɛn filɛ ni y'u ka sɔrɔ lajɛ u ka sara ani u ka kɛrɛfɛ sara fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan limanaw ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen waati min kofɔlen filɛ nin ye n'i y'a lajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ miliyɔn 335 kan. maa min kan ka miliyɔn 335 sɔrɔ ni miliyari 1 a n'a kunkanfɛ taara ye o ka compte kɔnɔ banki la awa yɔrɔ o cɛ ka jan ɲɔgɔn na o la o tile ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Mumuni Gindo ye awa a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ nin cogoya de la a bɛ n'a fɔ nafolo min bɛ yen ni o kɛra majɛ ye n'o ma taa yɔrɔ la o kumaniyara jamana ma o bɛ se miliyari 1 ani miliyɔn 500 ani 80,000 ani kɔ. limanaw Mumuni Gindo ka gafeba in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ nin cogoya de la wa o tile a ye nin sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye limanaw ko gɛlɛya bɛ o tile ka bi u bɛ min fɔ jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ o ye k'a fɔ fangaba ti o tile yɛrɛ la sabu ka jamana foroba cakɛrɛw k'a fɔ u bɛ taa don u kan awa a ye na a ka bolofɛnw yira walima k'a fɔ u bɛ u jagoya u ka n'u ka bolofɛnw yira o yamaruya tɛ o tile bolo o tile kɔni dan ye ka wele bila u ma awa a ye na jamana sariya de nin fɔ n'a ye min ja o bɛ na n'a ma min ja yɛrɛ o tɛ na yɔrɔ fanga tɛ o tile la k'a fɔ k'an na don baarakɛlaw kan k'a f'u ɲɛna ayiwa a ye na a ka bolofɛnw yira ko miliyari 230 min filɛ nin ye a na kɛ o caman taara o sira ninnu de fɛ o de la Mumuni Gindo n'o ye o tile ɲɛmɔgɔ ye a ka sɔrɔ ka laɲini kɛ jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u bɛ min fɛ bi o ye sariyaw ka lajɛ o tile sariyaw ka lajɛ falen ka don a la limanaw n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ bɛ yen min fɔra nin ko la o ye k'a fɔ ko sow ani dugukolo minnu bɛ yen ni baaramakɛw la dugukolo gansanw terrainw so 136 ani dugukolo 368 ɲɔgɔn na o tile ka sɛgɛsɛgɛli la limanaw a jala k'a fɔ o bolofɛn ninnu k'olu fana sɔrɔla sɔrɔ cogo la min tɛ sariya kɔnɔ o tile ka rapport la halisa a y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ san 2019 na ka n'a bila san 2023 la limanaw ko dossier 40 sɛgɛsɛgɛli dara o fana kan min kuncɛra min yɛrɛ a jala k'a fɔ Mali foroba cakɛlaw n'i y'a lajɛ ko inspecteur des finances o maa 5 bɛ o la minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ bɛ o yuruguyurugu la limanaw o mana bɔ yen ko n'i taara douane fana kɔnɔna la min ye ani impôt a jala k'a fɔ ko inspecteur des douanes o maa 4 inspecteur des impôts o maa 2 olu sen bɛ an bɔra ka dugukolo 368 ani so 136 ɲɔgɔnna olu tɔgɔ bɛ o la o mana bɔ yen inspecteur du trésor contrôleur des finances o maa 1 ka taa se hali politiki jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ politiki nasira la ko minisiri 4 ka taa se minisiri kɔrɔw ma ne ye jateminɛ kɛ kɔrɔw ni kɔrɔlenw o bɛɛ bɛ a la min bɛ tali kɛ majisara maa 3 fana olu fana tɔgɔ bɛ ni yuruguyurugu kofɔlen in na jamanaw n'i y'a lajɛ foroba cakɛla minnu bɛ yen n'o ye collectivité territoriale o jɔyɔrɔbatigiw olu fana tɔgɔ bɛ ni yuruguyurugu in na ka taa se diplomatiw maa minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ baara ma maires olu tɔgɔ b'a la hali an ka députés limanaw olu fana tɔgɔ bɛ ni yuruguyurugu in na
nka hali n'a sɔrɔla Oakley y'i jija ka nin sɛgɛsɛgɛli in bɛɛ bɔ kɛnɛ ka jamanadenw ka bɔ a kalama o de la a ko halisa u mago bɛ jabala la jabala kura baarakɛlaw ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ ani fana daba dɔ ka yɛlɛ Oakley ye u ka se ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta a ko a ye kuma in mɛn a ko jamana yɛrɛ sigilen bɛ nin de ka bi yuruguyurugu ka kɛlɛ baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛya kɔnɔ o de y'a to ko kɔsa in na u ye fɛn dɔ bila sen kan n'o ye ka n'i bɛ nafolo sara ni a fɔra ko i ye tanamako kɛ jamana kɔnɔ amandu n'a ɲɔgɔnnaw o wari bɛ sara ni a fɔ min ma ko bɔlɔlɔ kana limanaw o bɛ sara ni o ye n'i y'a lajɛ digitalisation o de fɔtɔ don limanaw n'a fɔra ko o sigira sen kan Oakley fana ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na jamanakuntigi ko a ye baara in mɛn a fɔ min ma ko numérisation des services n'o ye ka an ka jamana foroba cakɛdaw bɛɛ lajɛlen limanaw n'a ma fɔ ko nafolo ka kɛ di ni di bolo ma sabu o de bɛ na ni yuruguyurugu in caman ye n'a fɔra ko i t'a y'i ɲɛ yɛrɛ la k'o na dɔ bɔ a la nka Oakley kɔni ko dɔ ka fara ale ka sariyaw kan a ka sariyaw ka lajɛ falen ka don a la walasa halisa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Amara Ben Yaya Traoré ale ye fasiri kɛ nka limanaw l'essor ani l'indépendant bɛ ɲɔgɔn dafa ni Oakley ka nin sɛgɛsɛgɛli ko in na sabu sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ l'indépendant ka kunnafoni la bi a jaralen bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ cakɛda dɔ tun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni o ye Ozone ye Ozone Mali limanaw Ozone ale fana a bɛ n'a fɔ a fana tɛgɛ tara fɛn na fɛn min bɛ yen ni o ye nafolo ma taa a taayɔrɔ la dɔwɛrɛ tɛ o limanaw Bamakɔ jɛyali ko a jarala k'a fɔ Oakley office central de lutte contre l'enrichissement illicite cakɛda min filɛ n'a ka gafeba san o san a bɛ taa di jamanakuntigi ma ɲinan ta min dira tɛgɛdenkɔni ɲɛsinna cakɛda min n'o tun bɛ Bamakɔ jɛyali ko la n'o ye Ozone Mali ye ko u ye facture dɔw sɛbɛn facture minnu bɛ yen limanaw n'a jarala k'a fɔ ko nafolo taara sɔrɔ o la min yɛrɛ ni Ozone man kan fiyewu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan limanaw miliyari 20 ani murumuru ko o de sɔrɔla o facture kɔnɔ k'a daminɛ san 2015 ka n'a bila san 2019 na limanaw min ye Général d'armée Assimi Goïta juma tɛmɛnen ale kɛlen kɔ ka min ye nin rapport fila ye n'o ye nin double rapport ye k'o sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ min faral'o kan o ye k'a fɔ ko min ye Ozone n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ tun ye cakɛda min ta ko a ka Bamakɔ furan ka jɛ passe ka contrat bila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ san 2014 ka n'a bila san 2022 la limanaw Ozone nafolo min n'a nɔ o kun ka kan ko a ye dɔ fara a ka yɛrɛ ka sɔrɔta kan Oakley ka sɛgɛsɛgɛli la l'indépendant ko ale ye min sɔrɔ a tɛgɛ la o ye k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2014 ka n'a bila san 2022 la Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye ko k'a furan ka jɛ nɔgɔ kana ye fan si fɛ a yɛrɛla k'a fɔ o waati in kɔnɔna la limanaw Oakley ko miliyari 87 ko o de donna Ozone bolo Bamakɔ jɛyali ko la a dun jirala k'a fɔ bɛnkan kun ye min ye san o san bɛnkan min kɛra Ozone Mali ani Bamakɔ mairie cɛ san o san miliyari 9 o de bɛ di o ma n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw kana se min ye groupement d'intérêt économique n'o ye GIE ye olu fana k'a daminɛ san 2019 na ka n'a bila san 2022 la miliyari 13 ani murumuru 459 o dira olu ma nka hakililajigin na septembre kalo la san 2014 Mali kun ye bɛnkan dɔ sɛbɛn société n'o ye marakukaw ka nin cakɛda in Ozone o bɛnkan in limanaw Bamakɔ jɛyali ko n'i y'a lajɛ san 10 k'a daminɛ février kalo tile 10 san 2015 ka n'a bila février kalo tile 10 san 2023 ko o bɛ bɛn san 10 ma n k'a fɔ san 8 ma sa kɛ san 8 limanaw n'i y'a lajɛ ko miliyari 9 ani miliyɔn 197 ani murumuru san o san o de tun bɛ di Ozone ma n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw o bɛ taa se miliyari 73 ma Oakley ko n'i y'a lajɛ ko bɛnkan min kɛra nin ye bɛnkan in kɛra min kan o de ye k'a fɔ Ozone mana baara min kɛ u b'o facture kɛ u bɛ t'o di Bamakɔ mairie ba ma nka limanaw a nana ye k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'ale sen bɛ jɛyali ko la ministère de l'environnement
ko ale nana i tɛgɛ nɔ kɛ sɛbɛn in na k'a sɔrɔ dun sariya m'o fɔ. Ayiwa bɛnkan kun bɛ ozone mali ani mairie district de cɛ, nka o fana kɛra majɛ ye. Lemana a jala k'a fɔ ko jamana ale y'i jɔ i n'a fɔ mairiba jɔyɔrɔ la, nafolo fɛn fɛn bɛ bɔ ko a nana kɛ ozone yɛrɛ tilala ka taa waati dɔ la ka taa ayiwa juru dɔ ta banki dɔ la an ka jamana kɔnɔ yan. Lemana o juru ta k'o bila min ye an ka jamana kan, jamana ye o juru sara awa miliyari 25 ɲɔgɔn na. Baara in kɔni kɛra nin cogoya la. O bɛɛ lajɛlen bɔra jamana wagande kɔnɔna la. Min ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite, a y'a jira k'a fɔ ko san o san ozone kun bɛ wari min kun kan ka d'a ma n'o ye miliyari 9 in n'a kunkanfɛn ye. Ko san o san i b'a sɔrɔ awa bɔ sira wɛrɛw facture wɛrɛw de bɛ bɔ, walima awa ozone bɛ taa juru ta banki la k'a fɔ ayiwa u ka wari ma sara. Jamana bɛ tila ka i bolo bila a jufa la tuguni, nafolo caman miliyari caman k'o bɔ ka di ozone ma. Lemana a kɔni kɛra nin cogoya la. Awa jamana min kan ka di jamana ma san o san, jamana o ma se ka bila jamana ka wagande kɔnɔ, sabu ozone kun kan ka nafolo min sɔrɔ a jala k'a fɔ ko ayiwa a ka baara ban waati miliyari 42 ani miliyɔn 500. Ko n'i y'a lajɛ a kun kan ka min sɔrɔ a ti tɛmɛ miliyari 22 kan, nka min faral'o kan o bɛ se miliyari 20 ma. Jamana o de taara ka jamana dan. Ko min kun kan ka di jamana ma miliyari 20 a n'a kunkanfɛ, an bɛ don min na ko bi o taara ka majɛ kɛ. Min ye ozone ye ani jamana farala nin cogoya la fo ka n'a kɛ jɛko ɲuman ani farako jugu ye. Ozone ka contrat Mali y'a jɔ ka n'a kɛ baara min kun kalifara bɛ u la n'o ye Bamakɔ jɛyali ko ye, o ma kɛ. Nafolo min fana kan ka di u ma, nafolo ninnu ma di a di cogoya la. Jamana nan'i jɔ a jɔyɔrɔ la cogo wɛrɛ la. Lemana min kɛra sababu yɛrɛ ye ozone ni jamana awa ma fara ɲuman na. Kunnafoni filɛ nin ye awa l'indépendant ale ni l'essor u bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni la, aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ, limanaw fasirili sɛbɛn min n'an bɛ to a kɔnɔ n'o ye l'indépendant ye, awa a kumana a y'a jira k'a fɔ ko Mali ayiwa premier ministre kura n'o ye général Abdoulaye Mayiga yɔrɔ dɔgɔkun laban in na ale ye bɔnbarali kɛ ka taa bɔ jɛkuluw ye. O jɛkulu la min ye Mali alisilamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali. Lemanaw min ye awa Abdoulaye Mayiga ye général a taara bɔ olu ye. Premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga alamisa tɛmɛnen Novembre kalo tile 28 awa ko nin kɛra awa kumaɲɔgɔnya ani ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɔn, sabu Abdoulaye Mayiga général ale sigilen premier ministre la nin ye laada an ka jamana kɔnɔ. Ni ɲɛmɔgɔya dir'i ma ka kan i ka taama ka maaw sɛgɛrɛ, na kɛ nin bɛ don o de hukumu kɔnɔ. Nka a senfɛ min ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye Cherif Ousmane Madani Hayidara, lemanaw hami min b'a la bi a y'a fɔ premier ministre ye dɛ. Hami in tɛ dɔwɛrɛ ye, a ko olu minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye, a ko nka wajulikɛla dɔw bɛ yen bi u tɛ wajulu kɛ ni diinɛ ye dɛ. Dɔw bɛ wajulu kɛ bi juguya ani ka binkani ta ka maaw sɛgɛrɛ. Cherif Ousmane Madani Hayidara ka kuma kɛra nin ye n'o ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye. L'indépendant ka kunnafoni la maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ye ko Kemoko Jabate. Kemoko ko ayiwa ministre des affaires religieuses n'o ye docteur Mamadou Kone ale tun bɛ yen nɔ, ani awa délégation ba premier ministre ka délégation olu tun bɛ yen. Administration territoriale ministre fana don Abdoulaye Mayiga. Lemanaw a sigilen Haut Conseil islamique mɔgɔw ɲɛma, awa ko nin bɔnbarali bɛ don hukumu min fana kɔnɔna la, o de ye ka awa bureau min bɛ yen n'o ye Haut Conseil islamique ka bureau u bɛ baara min na, awa u bɛ bɛn ni basigi min laɲinina bi o ka se ka sigi u k'o dajira jamana ɲɛmɔgɔw la. O la sa ayiwa Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ Cherif Ousmane Madani Hayidara a ko n'i y'a da ale ma a fɛla ye min ye bi, awa ko a tɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw bisimila fiyewu fo hami min b'a la jamana diinɛ ko la a k'o fɔ awa premier ministre ye. Lemanaw a ko Mali diinɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulikɛlaw ka gun ka bi, awa ko wajulu bɛ ka kɛ ni dunga de ye. Wajulu bɛ ka kɛ ni wulila sɔgɔma ka fɛn min to hakili la e bɛ taa micro siri ka jama wele ko i ni dunga fɔ. Cherif Ousmane Madani Hayidara ko wajulikɛla dɔw b'an ka jamana kɔnɔ yan bi, olu ni tiɲɛ fɔ cɛ ka jan dɛ. Olu kɔni ta hakili min b'u la, walima juguya yɛrɛ min b'u ka wajulu kɔnɔ, walima binkani wale kuma la binkani wale min b'u da, fɛn bɛɛ b'u da fo fara ɲɔgɔn kan. Lemanaw Cherif Ousmane Madani Hayidara ko nin de ɲɔ ɲɛ bɛ awa jamana wajulikɛla dɔw fɛ bi.
ko gouvernement ɲɛma a ka fɔ a ye a k'a mɛn n'u bɛ fɛɛrɛ min ta a la u k'o fɛɛrɛ tigɛ sabu mali diinɛ tɛ k'a fɔ de mali k'a fɔ diinɛ min bɛ mali kɔnɔ n'o ye silamɛ diinɛ limana o diinɛ in tɛ bɛnkanni diinɛ ye wa basigibaliya diinɛ yɛrɛ tɛ diinɛ de don min nalen bɛ ka basigi ani bɛn don maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a fɔra ko maa minnu b'o diinɛ lase olu ka baara bɛnnen tɛ foyi ma limanaw ka maaw buruja ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin maaw ma a caman bɛ yen min ye denmisɛnnakaw ye limanaw u bɛ fanɛni banɛni ta ka ɲɛsin u fa ɲɔgɔnw hali minnu b'u makɛw si bɔ i b'a sɔrɔ u ka dɔgɔyalima bɛ ta ka ɲɛsin olu de ma ko ni jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama Sherifu Usumani Madani Hayidara ko ten ko a fɔlen filɛ nin ye u ye n'u bɛ fɛɛrɛ min tigɛ u k'o fɛɛrɛ tigɛ Haut Conseil Islamique kɔni labɛnnen bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ nin baara in na awa ni tɔgɔfɔli yɛrɛ bɛ k'a la tɔgɔfɔli na kɛ maa minnu b'a a ko la ka ɲagami don diinɛ kɔnɔ u n'olu tɔgɔ f'u ye n'u sen bɛ bɔ wajulu la cogo min na u sen na bɔ a la walima u ka baaraw ka sonsoro fɔlɔ ko Haut Conseil Islamique y'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ayiwa n'an tora nin bolo kan ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu fanga ye fanga ye diinɛ fana ye diinɛ ye a ka kan n'a damatɛmɛ bɛ ko k'a bɛ kɛ fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la walasa bɛɛ ka bɛn kelen ma kunnafoni de filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon ale kumana limanaw fama forces armées maliennes ko u ye fako banbanciw la minnu ko k'olu kalenkan ye ko fo mali ka tila mali ka bɔrɔtɔ olu ka taa n'u ta fan ye groupes armés terroristes séparatistes minnu sigilen bɛ jamana kɔrɔ yan fan fɛ limanaw ko maa 8 b'u la jamana finitigiw n'o ye famaw ye u ye minnu kɔni bɔ baara la pewu nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko u kun labɛnnen bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ kama k'o sigi wa ni jɛrɛjɛkulu in tɛ dɔwɛrɛ azawadi halisa azawadi ko kuma min bɛ yen limanaw front de libération de l'azawad awa ko jɛkulu kura ye o kun bɛ fɛ ka min sigi sen kan nka a bɔra u da ko a ma bɛn fasiri y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra dusukasiba de ye bamanci minnu bɛ yen ni u bɛ groupes armés séparatistes olu ka jɛkulu la a jirala k'a fɔ nin waati laban in n'i y'a lajɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yad Agali ka jɛrɛjɛkulu JISIM ko o kun bɛ ka Tizawaten ale marabolo kɔnɔna la min filɛ Kidal mara la yen nɔ Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw u y'o de bila sen kan limanaw ka mugu fili ninnu kan a kɛra kununko kari yɛrɛ kununko kari sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati ni wulikajɔ in kɛra Mali finitigiw fɛ a kɛra sababu ye bamanci maa 8 u ka cɛ gɛlɛn samasenba maa 8 ɲɔgɔnna limanaw ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la n'i y'a lajɛ Fahad Ag Mahamud groupe d'autodéfense Touareg Imgade allié Gacha ale b'a la min ye député kɔrɔ in ye ale yɛrɛ tun bɛ députéya la Mali kɔnɔ nka limanaw ala ni ŋaniya juguya yɛrɛ ma a y'i bɔ Mali ka daga kɔnɔ ka t'i yɛrɛ bila bamanciya bolo kan o mana bɔ yen Shogib Ag Atayer ale ye RPM tɔnden kɔrɔ ye ka fara min ye a ye députéya yɛrɛ ɲini Kidal mara kɔnɔ san 2020 tɛmɛnen in na o mana bɔ yen min ye Bag Aga Sidi ale ye coordination des mouvements de l'Azawad SEMA olu ka kuma lasela don ni maa damadɔ yala k'a fɔ ko Mali finitigiw kɔni fako ban o la kununko kari sɔgɔmada joona fɛ o y'a sɔrɔ u bɛ ka bɛnkan sɛbɛn n'o ye pacte d'honneur dɔ ye min bɛna kɛ sababu ye jɛrɛjɛkulu kura ko min ma ko front de libération de l'Azawad u bɛ fɛ k'o sigi sen kan yɔrɔ jɛrɛjɛkulu kɔrɔ dɔ tun bɛ yen u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ n'o ye mouvement du cadre stratégique permanent pour la défense du peuple de l'Azawad CSPP-DPA limanaw o jɛrɛjɛkulu in dɛ u tun bɛ fɛ k'o de bɔ yen ka na ni nin jɛrɛjɛkulu kura in ye yɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana kalenkan de ye ko fo ka Mali dugukolo hali sibiri ɲɛ kelen o tɛ tila ka di juguw ma o de hokumu kɔnɔna la limanaw ko Tizawaten min filɛ Kidal marabolo kɔnɔna la ninnu ka labɛn tun bɛ ka kɛ yen nɔ de u y'u to labɛn na Mali finitigiw fana tun bɛ labɛn na wulikajɔ in kɛra an y'a fɔ ten maa minnu kɔni fagara an y'olu tɔgɔ fɔ Bilal Ag Asherif mouvement national de libération de l'Azawad MNLA min ye Al-Gabas Ag Intala Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad ACIA Hanoun Ould Ali mouvement arabe de l'Azawad o y'a sɔrɔ olu ni
tɔ minnu fagara o kun tɛ ka kan kelen fɔ ninnu de bɛɛ de nana k'u bɛna don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye Fahad Ag Al-Mahmoud groupe autodéfense Touareg Imgad Ali Gatia ale fana ni Ibrahim Ould Handa ani MAA ka taa se Habala Ag Hamzata Gatia olu fana kun tɛ ka ɲɔgɔn faamu nka ninnu bɛɛ lajɛlen de filɛ nin ka fara ɲɔgɔn kɛ cadre stratégique permanent min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna la k'u bɛna front de libération de l'Azawad k'u bɛna o bila sen kan limana u b'o labɛn na waati min na dɛ Mali finitigiw kunnafoni min sɔrɔla ko u taara mugu suruw kan a jala k'a fɔ n'i y'a lajɛ limana olu tɛmɛnen kɔfɛ ko u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ belebeleba dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ maa min bɛ yen n'o bɛ Mohamed Ag Najim o masurnama cadre terroriste ani ka taa se min ye min bɛ tali kɛ Sidi Ag Bayi ale fana ye politiki dɔnbaa ye u ka nin banbanci jɛkulu in kɔnɔ min ye Albaraka Ag Alfaki ale fana ye terroriste ɲɛmɔgɔba ye min ni nafolobatigi don Idnan ani Musa Ag Bayi ale fana ye u ka maa ye fana maa min ni a jɔyɔrɔ ka bon mugu fili min kɛra sababu ye ninnu fana bɔnɛna u ni na Bashar Ag Ahmad Usman Ag Muhamedin ninnu bɛɛ lajɛlen fana kun ye banbanci wale tigilamaw ye décembre kalo tile fɔlɔ in kunungo limana Mali finitigiw ka mugu kɛra sababu ye ka ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɔ kɛlɛ la yala k'a fɔ limana groupe terroriste ni hukumu ni labɛn na kabi novembre kalo in tile 30 sibiri tɛmɛnen in na kunungo kari o de kun y'a dɔgɔ duman ye o kun y'u ka baaraw tɔ kuncɛlen nka limana a farala u da k'a ma bɛn sabu nin kɛra sababu ye u ka sama senba caman bɛ yen limana ko nka nin digira u la dɛ halisa ala ka nin taa ɲɛ kunnafoni de ye nin ye limana nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ politiki nasira la a jarala k'a fɔ ko URD politiki tɔn ko URD ɲɛmɔgɔw u ma filiba kɛ wa fili in limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ maa min n'ale kɛra sababu ye ka URD bila sen kan n'o ye ala ma hinɛna Sumɛla Sise ye limanaw ko ɲinɛ kɛra Sumɛla Sise kɔ ɲinɛ kɛra Sumɛla Sise kɔ cogo di fasiri soir de Bamako y'a yira cogo min na a ko ni maa bɛ se k'a fɔ ko Sumɛla Sise a ka saya filanan yɛrɛ nin bɛ se ka k'o ye sabu ko URD ka yɛrɛ min kɛra n'o y'u ka conférence nationale o tako 12 min kɛra Union pour la République et la démocratie a kɛra dɔgɔkun laban in na honorable Guagnon Kulubali ale de URD ɲɛmaa ye nin waati in na ko nka honorable Guagnon Kulubali n'a ka tɔndenw ani minnu b'a nɔfɛ yɔrɔ a kɛra u y'u sinsin hakilila min kan o de ye ko u ka parti n'o ye URD ye dɔ ka fara kundama kan ani ka don da kelen fɛ bɛn ni kelenya u ka sabati n'o ye tiɲɛ ye ko nka URD ye hakilila min ta nin ye yɔrɔ n'i y'a mɛn URD bi ni Sumɛla Sise tɔgɔ ma fɔ a la i ma foyi fɔ ko URD bilama ko min ye honorable Guagnon Kulubali ka kuma kɔnɔna la ayiwa a y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen ta fururu ka na se fo kuma laban na Sumɛla Sise tɔgɔ kisɛ kelen k'a ma tigɛ a da la hali ala ka hinɛ a la ko Guagnon Kulubali min ye URD ɲɛmɔgɔ ye bi k'a ma nin fɔ nin bɛ faamu cogo di soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra fili belebeleba de ye Guagnon Kulubali fɛ Guagnon Kulubali min n'ale de ye URD ɲɛmaa ye Sumɛla Sise ala ka hinɛ a la ayiwa a bɛ jɔyɔrɔ min na bi Guagnon Kulubali filɛ o jɔyɔrɔ de la Guagnon Kulubali kɛra maa ye maa min n'a ye URD ɲɛmɔgɔya a b'o de la bi n'a fɔra ko u ka fara ɲɔgɔn kan min kɛra n'o ye conférence nationale tako 12 in ye ale ka kumaw kɔnɔna la limanaw ko a da ma se Sumɛla Sise tɔgɔ ma k'a fɔ hali ala ka hinɛ a la walima k'a fɔ maa min ye parti tu tigɛ an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan limanaw o si ma fɔ nka ko Guagnon Kulubali ta nana kɛ mun ye kuma min b'a da jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta an b'e fo e ye min kɛ i n'i ka finitigi taama ɲɔgɔnw a ye yɛlɛmani minnu kɛ jamana kɔnɔ a da sera olu caman ma a ko Mali ye constitution kura sɔrɔ Mali ye EJ kura sɔrɔ
wa AES yɛrɛ o sigira sen kan limanaw ni n'a ɲɔgɔnna caman k'u sigilen bɛ Mali kura o de dilanli la ko nka limanaw ko ni maa ni ɲinɛna e jujɔn kɔ laban b'i kamana gan dɛ waati sera e ko an t'a bila yan soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o kumana an b'aw fo dantɛ foli min na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔ o kuma an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ